nɛgɛ kaɲɛ 20 ka tɛmɛ ni sanga 30 ye o danlan gosira Bamakɔ a n'a nugudugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o waati kelen de la aw sigilen dɔ ka jabaraniso Mandikɔrɔ Sherifila TV ka se ka ɲɛmadali kɛ aw bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ka bisimila ni o waati de selen ye kunnafoni daminɛra ka sanga ni u ka laadala baara ye ni o ye session ordinaire d'avril 2026 furancɛrɔ fanga wasabulon CNT maw u ye u ka laadala sigiba kɛ ni o ye séance plénière ye ka bɛn ni kunu alamisa ye mai kalo tile 21 san 2026 Jilibaba Sisoko ale tɔgɔla so kɔnɔna na CCB o kɔnɔ kɛnɛ in yɛrɛ ni o ye séance plénière ye a kun ɲɛbere minɛlen bɛ furancɛrɔ fanga wasabulon CNT ma ɲɛma de fɛ ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ka fara ale kan furancɛrɔ fanga wasabulon ma caman kun bɛ fo ka taa se gouvernement ma caman ma a kɛnɛ yɛrɛ kan u ye kalata sariyakisɛ caman de ye minnu nafa ka bon jamana ɲɛta sabatili la o siratigɛ de fɛ laseli minnu kɛra an ka ɲininikɛla Amadu Kamara fo ka taa se Bubakar Traoré olu ka kuma galamani na an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Projet mun tara commission en commission fait nous commission des mines d'énergie et de l'eau et projet de ratification des ordonnances de financement et mun beta Bamako lamini courant ko kan awre ba don courant bena ka bo sud la na fora ko beaucoup sud financera depuis mai 2025 ou exécutera jusqu'à 93%. Maintenant d'ore be no mun le ko beaucoup nord kelen no ka Bamako la kori de telle manière à ce que ni courant borayor amana ke studio amana ke central courant mun na joyo amana ke interconnexion guinéo amana ke kay région pour ka se ka don ka se ka distribuer ka soro et problème bamake réseau sans faire là parce que réseau même ya ka faire en mangri donc on a penché au projet de financement des cas partiel ni avant dernier projet l'avant na no e badita pour que ka se ka financement be bouclé pour que bara se ka la Sharia mun bɛ foroba baarakɛlaw kunna n'a bɛ fɔ ko statut général an ye yɛlɛma don a la an ye ordonnance dɔ ta mars kalo tile 2 san 2026 mais an ka constitution ko ni gouvernement ye ordonnance ta ko ni CNT ka session daminɛna ko gouvernement kan ka ordonnance nin ci CNT ma pour k'a ka ratifier bon an kun b'o kɛnɛ de kan sɔgɔmada in na an bɛ commission des lois constitutionnelles président fo parce que olu de baara in bɛɛ kɛ san'a ka kan plénière la baara min kɛra an bɛɛ y'a ye statut fɛn kura de don a b'a to fonction publique baara a bɛ ta sɛbɛn la innovation caman donna a kɔnɔ n'o ye ka ɲɛda kura d'a ma o ɲɛda kuraw la o ye k'a fɔ statut fɛn o fɛn ni constitution kun tɛ taa ɲɔgɔn fɛ an y'olu bɛɛ ɲɔngiri o bɛ remplacer ni statut particulier ye mais an ye innovation min yɛrɛ dara mɔgɔw ye kosɛbɛ n'o ye indemnité de départ à la retraite k'a fɔ n'i bɛna taa retraite la tɔrɔmɔɲɔni bɛ d'i ma a b'a to i b'i hakili to i yɛrɛ la i ka projet n'u labɛn sanni pension ka sɔrɔ donc o innovation caman de b'a kɔnɔ n'i ye a ɲakuralaw lajɛ a bɛ 24 ɲɔgɔn bɔ donc an tɛna se k'a bɛɛ fɔ mais kuma surunya la ninnu de ye innovation ye mun b'a to fonction publique bɛna ɲɛda kura sɔrɔ. Bi nana n jɛɲɔgɔn kɛ ministre Michel ka baara ye courant ko ni jiko ye o nɔ la ka na a ye projet de loi min labɛn n'o bɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ Mali ni banque islamique de développement de ye o bɛnkan i bolonɔ bila o bɛnkan na yasa ka a to dɔ bɛ se ka fara Mali ka courant ko ka cogo min na sabula ni an ka courant ko lajɛ Mali la bi courant min bɛ bɔ an fɛ yan a dɔw bɛ bɔ a bɛ fɔ ma ko centrale thermique i n'a fɔ Dar Salam ɲɔgɔn a dɔw bɛ bɔ barajiw la ani a bɛ fɔ ma ko interconnexion ni courant bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka na nka Bamako courant ko bɛ ka walakata don o don n'i ye Bamako ta Bamako courant ko bɛ n'i ye Mali courant ko ta sara kɛmɛ 50 la Bamako bɛ o ta gɛlɛya min fana bɛ yen o ye ni courant bɔra a bɛ taa sira dɔw de fɛ n'a fɔ ko ligne olu fana gɛlɛya o dɔw kɔrɔla donc énergie gouvernement ka yamaruya kɔnɔ énergie ko bi ko pour que o kow ka ɲa u bɛna a bɛ fɔ ma ko ligne haute tension u bɛna o dɔ de labɛn ka Bamako lakori n'a ye projet kun fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko boucle nord o bɛ sen na caman kɛra o la projet kun filanan a bɛ fɔ ko boucle sud
o de fɔlɔ daminɛra na boucle nord o de wariw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan o de kɔnɔna na Mali ni BID u ye bolo dɔ bila sɛbɛn na yasa ka Mali musaka dɔ sɔrɔ n'o bɛ bɛn miliyari 36 dɔw b'a sanfɛ maintenant ni o baara nana kɛ o bɛna Mali kuranko k'a don ba la k'a to kuran minnu bɛ dilan a tiɲɛta ka dɔgɔya a bɛ f'o ma ko perti kuran ka fɛngɛ wa n'o kɛra fɛnɛ société entreprise olu bɛ kuran sɔrɔ a kɛra usine ye o a kɛra minnu ka baara ye sɛnɛ ye hali du parce que projet y'a yira k'a fɔ projet yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na du a bɛ f'o ma ko ménage du ba 10 o de bɛ na kuran sɔrɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi Move Africa Malitel maaw u ye u ka ladiyali kɛnɛba sigi k'u ɲɛsin u ka clients ma garizigɛ sifilɛ dɔ senfɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigira u fɛ ka bɛn bi sɔgɔmada ma mɛ kalo tile 22 sanba 2026 u jabala u kɔnɔna na ACI 2000 la kɛnɛ in ka ladiyali fɛn minnu tun bɛ ka se k'u di clients ma o bɛ tali kɛ sagaw enveloppe bazɛnw fo ka taa se u n'a ɲɔgɔnna ladiyali fɛn caman wɛrɛw ma ka se k'u ta k'u di minnu gagnéna yasa u ka se ka nisɔndiya sɔrɔ cogoya min na Sherifila Jabaranso tɔgɔ a la Kolotum Jabate an Dramane Malidi tun bɛ u y'an sama minnu n'an ka jɛko seereya. Dugubila ko ka fisa ni ladawuli o de kama a kɛlen no laada ye Move Africa Malitel cakɛyɔrɔ maaw bolo san o san seli ɲɛkɔrɔla la ni ka gɛrɛsɛgɛ sifilɛ dɔ boloda n'an ko o ma tombola tabaski min kɔnɔna na u bɛ donbolo caman di ni maa minnu gɛrɛsɛgɛ ye faraci o de hukumu kɔnɔna na ɲinan t'a bolodalen avril kalo la ka taa bila mai kalo kɔnɔna na kalo kelen bɔɲɔngo Move Africa maaw ka ni tombola tabaski maa minnu gɛrɛsɛgɛ ye faraci u ye ni lajɛrɛ belebeleba in boloda olu tɔgɔ la min hukumu kɔnɔna na donbolo caman dira i n'a fɔ sagaw enveloppe bazin complet o n'a ɲɔgɔnna caman. Vraiment ne ye saga de sɔrɔ, ne kɔntalen ba de don, nisɔndiya da, nin ye ne ka lahiya de sɔrɔlen. Au début u m'a fɔ ko mɔgɔ bɛ gagner, ne yɛrɛ bolo n ko c'est des arnaques, mais maintenant n gagner n yɛrɛ y'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ de don. A diyara n trop. Bon ne y'u ka 4500 forfait 16 go ne y'o de ta. Bon n bɛ mun fɔ, n bɛ invité bɛɛ ka na Malitel la, Malitel ka di toro. Nisɔndiyalen ba don parce que n bɔra ka saga de sɔrɔ sa seli ɲɛkɔrɔla nin na bɛɛ yɛrɛ bɛ jamana cogoya dɔn n'i ye saga sɔrɔ voilà pour la fête yɛrɛ b'a dɔn o bɛ nisɔndiya kɔni las'i ma voilà ne nisɔndiyalen don o hukumu kɔnɔna la bon ne sen donna tombola la cogo min na komi n yɛrɛ tun y'a fɔ ne tun t'a cogoya dɔn ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka don tombola la c'est à dire que u ka rubrique dɔ de bɛ yen ko n'i souscrit o la k'i bɛ don tombola la automatiquement u ye ne wele k'a fɔ n ɲɛna ko n donna tombola la ko n ye fɛn dɔ sɔrɔ ko n ka se u ka ɲɛmɔgɔyaso la yan voilà n yɛrɛ tun dalen ma t'a la komi arnaque ko ka ca nin waati ninnu na n tun dalen ma t'a la mais u ye rubrique tɔgɔ fɔ ko Move Flex en ce moment n yɛrɛ dɔn ko effectivement tiɲɛ don parce que ne b'o de ta waati caman caman ne b'o de ta ne kɔni bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka baara kɛ ni Move ye. A kɛlen ka kɔrɔfɔta u ka chef d'agence min kun bɛ yen Move Africa Malitel la a y'a yira k'a fɔ a tun bɛ an ka tombola de kan voilà an ka tombola ba in san o san Move Africa bɛ tombola sigi sen kan an ka clients ye ni minnu ye forfait ta internet walima ka forfait Move Flex ta ka se 900 ma donc o yi tɔgɔ sɛbɛnni an ka tombola la o kun ye ɲinan principe ye mais san o san o n'a principe de don voilà donc san o san an bɛ tombola de organiser donc o remise de prix de kun bɛ yen nɔ tombola ninnu kun ye bazin enveloppe 20,000 ale ni saga ani bon d'achat o de kun ye donbolo ye bon sagatigi kɔni o kun ye mɔgɔ 30 ye bazintigi ka ca 20,000 tigi ka ca bon d'achat tigi yɛrɛ fɛnɛ ka ca minnu dalen tɛ tombola nin na an b'a f'u ɲɛna u kana douter tombola ni c'est très transparent donc an bɛ mun f'u ye minnu m'u chance tenter ɲina siɲɛ wɛrɛ u k'u chance tenter. Malitel est une entreprise vraiment généreuse. An bɛ tombola organiser kuma bɛɛ donc an bɛ mun f'u ɲɛna tombola o tombola u ka participer a la ni ma gagner nin na siɲɛ wɛrɛ ta i bɛ se ka gagner o la bon minnu fɛnɛ participera vraiment an ka foli b'u yɔrɔ ye minnu gagner fɛnɛ an b'a f'u ɲɛna ko félicitations u ka an ka page su u ka taa an ka site kan an bɛ tombola ni fɛnw kɛ kuma bɛɛ. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalo kelen de kɛra nin gɛrɛsɛgɛ sifilɛ la n'an ko ma ko tombola tabaski
min bolodalen bɛ Move Africa Maliteli maaw bolo san o san. Ame bɔ Mali jamana kɔnɔna na kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ kan kunda Benin jamana ali kan. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Aseyidi Badara Ali Usman Haidara a sera Benin dugu kɔnɔna na a bɔlen kɔ Nigeria kaw fɛ yen. A selen a kunbɛnna nisɔndiya ani bonya ani karama kɔnɔna na. Ansar tɔnden ani kanubagaw fɛ fo ka taa se Maliden kelen-kelen fɛn bɛɛ nin dugu kofɔlen na. O bɛɛ lajɛlen bɔra k'a fɔ Shirifukɛ ma k'a dangan na Benin dugu kɔnɔna na. A yɛrɛ ka foliw kun cɛlen kɔfɛ a y'i kunda maabaw kan. Dinɛ ɲɛmaaw b'o la, ladalatigiw b'o la fo ka taa se dugu yɛrɛ fangabonnaw ka nɔnabilaw ma. Shirifila Jabaranso tɔgɔya la an ka taamaden kɛrɛnkɛrɛnnen Baba Keita de b'a nɔfɛ. Kumakan olu bila saw Masajo Sidibe fɛ. An fa karamɔgɔ denkɛ Aseyidi Badara Ali Usman Haidara kabini dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna a bɛ senatama la farafinna jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana caman na Afrique de l'Ouest kɔnɔna na Nigeria ta tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a n'a ka délégation y'u kunda Benin jamana kan u selen o jamana kɔnɔ u kunbɛnna munyamunya kɔnɔna na ani bonya o la an fa karamɔgɔ denkɛ a nisɔndiyalenba a ye foli tɛmɛ ka ɲɛsin Benin sigiba bɛɛ lajɛlen ma Malien den minnu sigiyɔrɔ bɛnna yen ma ani Benin jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u ye bonyani min kɛ ka ɲɛsin ale a n'a ka délégation ma kadra kɔnɔna na a y'a da don a nakun yɛrɛ na min o bɛ tali kɛ kira sɔnniman ye kisi a nɛma b'a ye o ka bangeli na ka denwuli ni o ye mawuludu ye ka na o ɲɛnamaya Beninkaw fɛ yen nɔ nakunba yɛrɛ min ye o de ye ka hakilinajigi kɛ silamɛya jɔsenbaw ye fɛn min ye ka ɲɛfɔli kɛ o la silamɛdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansar cɛden n'a musoden minnu bɛ Benin jamana kɔnɔna na a ye Benin sigiba bɛɛ lajɛlen fo nisɔndiya kɔnɔna na. An bɛ foli lase silamɛ bɛɛ ma minnu y'u ka baara bila kosɛbɛ nin sanga in kɔnɔna la kana fara ɲɔgɔn kan o mana fara ɲɔgɔn kan foyi kama fɔra kɛra setigi Alahu subahanahu wa taala ye ko an ka jɛ ka su in ɲɛnamaya an bɛ Cotonou de kɔnɔ yan ni o ye Benin capitale ye an bɛ kɔn k'aw fo k'aw barika da an ka maaba minnu y'u ka baara bila kabiri an ka alimamiba la ni o ye Imam Jalo ye ani ka taa se Fofanalakaw ma consul Mali consul tɔgɔra a y'a balimakɛ min bila ka na Kamisogo an bɛ a fo dante foli min na jeunesse président Fofana an b'a fo o conseiller président Fofana an b'a ka foli kɛ ka na an karamɔgɔ an'an ka alimami ni o ye Imam Fofana ye Tijaniya tɔgɔ la an b'a fo dante foli min na maa o maa y'i ka baara bila bɛɛ sara bɛ Ala de bolo an farala ɲɔgɔn kan o Ala min tɔgɔ la an b'a ɲini o Ala fɛ aw de ye aw kasow bila ka sigiyɔrɔw bila ka na fara ɲɔgɔn kan ni jamana ninnu kɔnɔ an nana garijɛgɛ ɲiniw de la o la an b'a ɲini Ala fɛ ni mawuludu suba in bonya kama garijɛgɛ barikama bɛ Ala bolo yarabi an b'a Ala k'o di aw nana tunga fɛ tunga hɛrɛ ko bɛɛ Ala k'a bɛɛ k'aw ye tunga kɔlɔlɔ bɛɛ Ala ka don an n'o cɛ Ala ka don an n'a balaw bɛɛ cɛ nafolo barikama bɛ Ala bolo yarabi an b'a Ala k'o di an n'aw ma Ala k'an sago di an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka jamana ninnu an b'o kalifa Ala ma ni suba in ka bonya kɔnɔna la n'o ye mawuludu nabaw ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali Ala k'a kɔlɔsi bɛɛ tɛmɛn ka bɔ yen nɔ u ye senatama kɛ ka taa foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin Benin sigiba ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la consul dugutigilakaw maakɔrɔbaw fo ka taa se diinɛ ɲɛmaaw ma min kɛra bonya ni karama kɔnɔna na yɔrɔ o yɔrɔ ni an fa karamɔgɔ denkɛ n'a ka délégation taara u kunbɛnna ni bonya ni karama kɔnɔna na min kɛra nisɔndiyaba ye ale yɛrɛ fana bolo an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Benin ye an b'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ ko minnu bɛ Ala k'olu jidi tɔɔrɔ fɛn o fɛn mana ye yan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ dogo Ala k'an sago d'a ma Ala ka sababu ɲuman k'a ye diinɛ min n'an b'a tɔgɔ la n'o ye silamɛya ye a faamu ko ɲuman ani ka baara kɛ n'a ye a k'a nafa ɲɛnamaya in kɔnɔ ka tila tuguni k'a nafa lahara an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya ye an bɛ tanu di Ala ma hali bi balimaw bɛɛ folen kɔ ni nin jamana in tigi o folen kɔ kana ka gouvernement kana se faama bonda fɛn o fɛn bi yan an bɛ segin k'o fo k'o barikada silamɛya min bɛ anw bolo silamɛya kura tɛ an b'a fɔ silamɛya kɔrɔlen don sabula min nana n'a ye
o mata ka silamɛya fila to yen a taara ka kelen de to kira ko ten de sallallahu ta'ala alaihi wasallam a y'a balimaw kanu ni hɛrɛ ye a ye a sigi ɲɔgɔn kanu ni hɛrɛ ye a ye maliyɛnw kanu ni hɛrɛ ye nin taama in kɔnɔna la diinɛ ko ye an wuli kun ye mais hali kana an ɲɛ da an balimaw fana kan o fana ye fɛnba ye an nisɔndiyara kojugu an taara aw sara bɛ ala de bolo. an fan karamɔgɔ a denkɛ a seyidi badara ali usman hayidara a ka nin hakilina a bɛ bila karadara kɔnɔ min bɛ tali kɛ mawuludi ɲɛnamayali baaraw ye nizeriya etapu tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u y'u kunda bɛnɛ kan min n'a baaraw kɛra nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔna na bɛnɛ tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ an fan karamɔgɔ denkɛ a n'a ka jamakulu u bɛ n'u kunda jamana wɛrɛ kan min b'a to ka taa o baara kelen kɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ silamɛya ka se k'o y'an ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Benin kan kunda Faransi jamana kan. Faransi silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru olu ye Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka bangeni sankunbɛn ɲaɲalu o kɛnɛ o ɲɛnɛmaya baara in yɛrɛ kɛra u fɛ nisɔndiya kɔnɔna na ani farifoni kɔnɔna na Sherifla Jabaran Sotoga la Abdul Karim Sako ale bɛ ɲɛfɔli k'a tɔ la. Mais kalo tile 12 o bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ Ansaru yɔrɔ baw a bɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale bangeni don ko fɔ o hukumu de la Faransi Ansaru a waati mana se u fana b'a la ɲɛnɛma i n'a fɔ Ansaru bɛ diɲɛ jamana yɔrɔ caman na cogo min na ɲinata baaraw hukumu na u ye nisɔndiya kɛnɛ sigi u yɛrɛ ye o dɔ ye ndolantan ye fo ka taa se dumunifɛn caman dilanli ma ka na u ka nisɔndiya yira an karamɔgɔ bangeni dati yeli la n'o ye 12 mai ye a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Ansaru bolo Faransi jamana kɔnɔna na ka na u ka kanu yira an karamɔgɔ la k'u ka nisɔndiya yira a bangeni na ani a sɔrɔli la. Franchement an nana diyara an ye surprise mun sɔrɔ o kɛra bɛɛ de Sherif nana ɲinan kɔni ɲinan anniversaire ɲɔgɔn ma bɔ yɛrɛ de wa ala ka ni ɲɔgɔn caya ala ka san 71 caman bɛ ala bolo ala k'a di karamɔgɔ simaya ni kɛnɛya la. Donc bi an bɛ kɛnɛba de kan n'o de ye an karamɔgɔ ye a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara an b'a ka anniversaire kɛnɛ de kan vraiment an ɲɛ bɛ jama la jama bɔla alhamdulillah ballon tanna voilà ballon tanna bon après finale bɛna tan tuguni mɔgɔw ye sogo ɲimi ka dumuniba kɛ donc an b'a fɔ alhamdulillah an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ala k'an nafa n'a barika ye ala ka nafa n'a barika ye kira na so dugu kama salli ala rasulillah. an nana an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a diya anniversaire la a ka san 71 donc ne yɛrɛ kuma tuguni an karamɔgɔ kɔ a y'a cɛntigiya ani ka silamɛw kana k'an bila sira ɲuman kan ani a nilanaya wala ne to a kɔ donc an b'a ɲini ala fɛ rabi ala san 21 ɲɔgɔn caman ala ka fara si kan ala ka ala kanda ala ka n'a kɔrɔsi an bɛ se yɔrɔ ala ka bɛn kelen ma ala ko kira kan sɔn sala rasul. Fɛn min ye an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Haidara a waleya ale sɔrɔ Faransi jamana kan taamana wajulu kɛnɛ sira fɛ a y'i sen bɔ i kɔrɔ ka taa i sen jɔ a kɛnɛ kan k'a ka foli kɛ ka ɲɛsin u ma Sherifla duba tɔgɔ la ka dugawu kɛ u ye u ka kanu tali la ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma ni k'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ min laɲɛnɛmalen filɛ u fɛ n'o ye an karamɔgɔ bangeni nisɔndiya kɛnɛ sigilen ye a bɛnna a ma wa a nisɔndiyalen ye foli kɛ u ye ni ka dugawu k'u ye Sherifla duba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ni ye Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a ka anniversaire ni o de ye kanuɲɔgɔnw ani dɛmɛbaaw n'o ye Ansaru ye ani Seyidi Sherif Usman Madan Haidara kanuɲɔgɔnw u ye nin waati in ta ni o de ye mai kalo kɔnɔna ye le 12 mai k'a kɛ ala fo ni ala barikada ye ka karamɔgɔ ka dugawu kɛ a ye ka dugawu kɛ a ka denbaya ye i n'a fɔ o bɛ kɛ san o san cogoya min na ala sɔnna ɲinan ta a ye an sɔrɔ aw fɛ Faransi nin ye Faransikaw ka fɛti ye min labɛn ka karamɔgɔ a ka bangeni la ka nisɔndiya kɛ an filɛ o de kɛnɛ kan alhamdulillah an b'a fɔ nin ye Ansaru ka baara ye yɔrɔ bɛɛ an filɛ an nana bɛn ni o de ye ala sɔnna an ɲɛra o de kɛnɛ kan an ɲɛkun ye ka na foli di Ansaru ma ka na foli di kanuɲɔgɔnw ma an bɛ o sira de kan a ka baara in na a bɛ fɛn min na o ye ala ko de ye n'o tɛ ala ko ten ko lahara jɔ don kanuɲɔgɔnw ko dɔ jugu de ye minnu kɛra jɛɲɔgɔnw ye diɲɛ na yan ka di yan ko dɔ jugu de ye ko fo minnu ka jɛ kɛra ale ala kama ni o ye ala ye siranya ka ye o kɔrɔ alhamdulillah an nisɔndiyalen don
sigikun ye min ye ka ala fo ka ala barikada ni karamɔgɔ a ka bangeli ye ka tila ka dugawu kɛ a ye ani a ka denbaya ye ani kanuɲɔgɔnw ni ansaruw bɛɛ ye an bi o kɛnɛ de kan o la an b'a ɲini ala fɛ si san 71 an bi o de fɛtɛli kɛnɛ kan ka bɛn 2026 ma o la k'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye si caman hɛrɛma caman nafama caman ala k'o kalifa se ye Haidara la a ye kɔrɔta min sɔrɔ a bolo ala ka dɔ fara o kan a ye wasa min sɔrɔ a bolo ala ka dɔ fara o kan ala k'an yɛrɛ kɔrɔta ala k'an yɛrɛ wasa ala k'an mata ɲinifɛnw na an ti kuma jɛ kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye faransi ansaruw fɛ a bɛ don kadira min kɔnɔ o de an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara a bangeni a b'o don kofɔ n'o bɛnna mɛ kalo tile 12 ma san 1955. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Juma mɛ kalo tile 22 in Senegali jamana minisiri ɲɛma Usmane Sonko kunbɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon la a senfɛ a da sera ko dɔ mɔ. Senegali jamana ɲɛma kuraw kɛnbɛ ka wale min gɛlɛ bi n'a ɲɔɲɛ bɛ nazarala jamanaw nɔ cɛ ni cɛ ko olu ka kɛ ko kɛɲɔgɔnma ye. Senegali jamana ma ɲɛma kuraw nane fanga na u ye sariya gɛrɛnda dafɛ ni ka ɲangi sɛbɛkɔrɔ bonya mɔgɔw ka minnu y'a kokolo kɛbaw ye n'anw b'u dɔ ko gorojigɛnu. Juma mɛ kalo tile 22 in Senegali jamana minisiri ɲɛma Usmane Sonko a ye nazarala jamanaw sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ ko in nɔ. A ko tiɲɛ do bi nazarala jamana ɲɛmaw da yɛlɛ ka tugu Senegali jamana tɔgɔ de b'u da ka sabu kɛ nin wale in gɛlɛli ye Senegali jamana fɛ ko nka u ka dɔn k'a fɔ u ta in bɛ kɛ bingali de ye bawo diyagoya e ka taabolo ko fɔ maa wɛrɛ ka kɛ o kɛbaa ye o ye bingani ye. Usmane Sonko ko ala ka danjogo k'a fɔ k'i b'o fali ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ sɛbɛko ye. Senegali jamana a maa fanba ye silamaw ye wa maa fanba kɛlen bɛ k'a jira fana k'a fɔ nazarala jamanaw b'a fɛ de k'u ka taabolo de diyagoya cogo Senegali jamana kɔnɔ. Marsikalo labanda Senegali jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi wasadenw kɛlen kɔ ka sariya kura ɲɛsin wale in mɔ ka kɛlɛ k'a da ɲɛkɔrɔ jamana ɲɛmayaso la a y'a tɛgɛ nɔ bila ka don ba la. Ni don dɛmɛnenw na i minɛnen a wale la kaso kun b'a daminɛ san 2 la ka taa se san 5 mɔ a bɔr'o la k'a kɛ k'a daminɛ san 5 la ka taa se san 10 mɔ wa sariya in bila sen kan ni bi cɛ maa caman ne welen bɛ bɔgɔ jeninen kan ka sanga ni ko in ye a kɛbaw kɔni. Usmane Sonko wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon la Senegal a ko maaninfin dugukolo kan an bɛ taa maa 8,000,000 na nka o maa 8,000,000 na maa hakɛnin dɔ de bɛ min bɛ wele ko nazarala o de bɛ k'i ta a ka nafolo n'a ka se fɛ jabaranisow ni kunnafonidisow minnu bɛ a bolo ka tɛmɛ n'olu ye ko diyagoya ɲɛjugu ɲɛɲuman u ka jamanaw taabolo ko fɔ diɲɛ jamana tɔw k'o kɛ de. Usmane Sonko ko sariya min donnen filɛ nin ye bala n'a bɛ gɛrɛndɛ ɲɛsin gorojigɛnuw mɔ Senegali jamana kɔnɔ a b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ a sariya ka labaara a baara cogo la wa nazarala hadamadenya hakɛ lapasajɛkuluw minnu kun bɛ ka co ci fa bɛɛ fɛ ko fɔ k'a lajɛ ka nɔgɔya don sariya in na. Usmane Sonko y'a yira k'a fɔ nɔgɔya tɛna don sariya in na a taara cogo min na ni ka don bala a bɛ to ten. Usmane Sonko ko sariya in donnen bala Senegali jamana kɔnɔ a ye nisɔngoya kanw mɛn ka bɔ Senegali jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi ko nka Faransikaw ka dɔn k'a fɔ n'u ye nin wale in kɛ u taabolo ye cɛ ni cɛ o y'u kungo ye nka u tɛ se k'a fɔ k'u bɛ Senegali jamana de diyagoya don u dɔngɔda de fɛ k'a sabu kɛ Senegali jamana boloma da yɔrɔ tɛ Faransi jamana ye maaya kɛcogo la. A ko nka n'a bɔra nazarala jamanaw na o jamana tɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ min y'a jira k'a fɔ Senegali jamana ye nin kɛ a ma bɛn a tɛ Azi jamanaw la n'o ye k'a daminɛ arabula jamanaw ni ɲɛmisɛnw sɔrɔ fa Sininkaw ni Japonkaw ni Corée du Nord ni Corée du Sud kaw ni Birmaninkaw olu si m'a fɔ k'a ma ɲɛ wa farafina jamana si fɛnɛ m'a fɔ k'a ma ɲɛ ni nazarala jamanaw tɛ. Usmane Sonko ka fɔ la a ko tiɲɛ don nazarala jamanaw nɔ bi caman bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ ɲini Senegali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka segin u kɔ ka sariya in jateminɛ nka segin kɔ tɛrɔ hali n'o y'a sɔrɔ Faransi jamana a kunnafoni jari gafe min bɛ wele ko Libération farafinde tɔgɔtigibaw minnu bɛ Faransi olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛbɛnninw kɛ Libération kɔnɔ
ka ɲɛsin ko ɲi ko Senegali jamana ɲɛmaaw ka segi u kɔ bawo olu bolo ko bɛnda do Ousmane Sonko ko segin kɔ tɛrɔ san 2024 Ousmane Sonko yani u kana fanga na a kun y'a dala k'a di Senegali jamana denw ma ko ni u kɛra nafɛn ye Senegali jamana kunna cɛ ni cɛ olu ka kɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye a ɲangi bere sariya na sira fɛ ale bi dɔ fara a kan jango mɔɔw bi se k'a bila cogo min. OTAN kɛlɛbolo secrétaire général Mark Rutte a y'a jira k'a fɔ a ka laɲini de ye Ameriki jamana bi se to OTAN tɔn jamanaya la cogo min o bi kɛ cogo di a fɛ ka jira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la k'a fɔ OTAN tɔn jamanaw u na fara ɲɔgɔn kan hali bi ka kɛlɛkɛmina sɛbɛkɔrɔ san Ameriki jamana bolo ka bila OTAN kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nazarala jamanaw kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ politiko kunnafoni di so de la a ko a ye min minɛ ka bɔ OTAN ɲɛmaya so kɔnɔ. OTAN secrétaire général Mark Rutte k'a bi dɔgɔkun damadɔ bɔ a bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to maramafɛn o bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ san Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo ni k'a bila OTAN ka bolo ka jango Donald Trump ye OTAN bɔli ko kuma min fɔ a bɛ se bila a fɛ. Mark Rutte OTAN secrétaire général a ka nin wuli ka jɔ in kun de ye lajɛ min kan ka kɛ OTAN fɛ Turki faaba la Ankara bawo Turki yɛrɛ ye OTAN tɔn jamana ye lajɛ in bɛ se ka kɛ OTAN tɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen dafalen cogo min a ka laɲini y'o de ye. Suède ministre min ɲɛsin bɛ Suède ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale y'a yira k'a fɔ OTAN kɛlɛbolo secrétaire général Mark Rutte ka hakilina ka ɲi kojugu a ko nka jɔrɔ bɛ yɔrɔ dɔ la bawo nazarala jamana caman nɔ bi a ɲɛmɔgɔw ka laɲini de ye nazarala jamanaw yɛrɛw ka lajɛ ka lakana cogo ɲini u yɛrɛ la tenza u sɛmɛ yɔrɔ jiri kana kɛ Ameriki jamana ye badada hadada jango ka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump to Ameriki jamana kunna danaya tɛrɔ a bɛ se k'i cɛ ka b'u kɔrɔ tuma bɛɛ o ɲuman ye min ye maa k'i labɛn i ka jɔ i kolo la ko nazarala maramafɛn dilan cakɛdaw minnu bɛ yen maramafɛn feere cakɛdaw minnu bɛ yen o ka di olu tulo ye k'a fɔ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ an yɛrɛw bɛna k'a laban ye a nafolo na di an yɛrɛw ma an k'a dilan ko Mark Rutte OTAN kɛlɛbolo secrétaire général n'a sera Ankara Turki duguba la OTAN tɔn jamanaw ka lajɛ kɛnɛ kan min bɛ kɛ juillet kalo la n'a ye kuma in da tabali kan ko maaw n'u ta kɛ a lamɛnni ye k'a fɔ ko maaw na sɔn a ma jango nazarala setigi jamanaw k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya bawo bi maramafɛn dilan cakɛdaw minnu bɛ yen maramafɛn feere cakɛdaw minnu bɛ nazarala jamanaw nɔ nazarala jamana ɲɛmaaw ka nin hakilina kura in janbɛ u ye kojugu ni mina kɔni tɛ sa Ameriki jamana bolo fɔ mina de bɛna san an yɛrɛw ka cakɛdaw de bolo yan o y'olu tulo rɔ kuma duman ye k'a ka wɛlɛ ko nazarala jamanaw k'u tulo dayɛlɛ ka bɛn ni Mark Rutte ka kuma ye Turki duguba la Ankara OTAN kɛlɛbolo ka lajɛ senfɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka ministre min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Marco Rubio a y'a yira a ka laseli la ka sanga ni OTAN ka lajɛ dɔ ye ko a ka kan nazarala jamanaw de ka fara ɲɔgɔn kan ka Detroit Mose ko a jibolo dayɛlɛn cogo ɲini Iran yanfan fɛ. Marco Rubio Donald Trump ka ministre a ko a ka kan bi nazarala jamanaw ka hakili jagabɔ kɛ n'a ko nazarala jamanaw Ameriki jamana bɛrɛ u kan k'u hakili jagabɔ an kan ka mun de kɛ ko bawo maa tɛ kocogo dɔn dɔgɔkun nataw la ni Iran jamana kɛra Detroit Mose ko a jibolo a datugulen to fɛn ye k'a bɛ kɛ gwɛlɛyaba ye bɛɛ lajɛlen kan a ye kɔrɔfɔ in lase Suède de ka sanga ni OTAN tɔn jamanaw ka ministriw minnu bɛ yen ni u ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o lajɛ kɛnɛ ye a ko kuma a ka kan hakili jagabɔ ka kɛ a la a ko de y'a to ale y'i da s'a ma kɛnɛ in kɔnɔ ale kɔni t'a dɔn n'a bɛ kɛ OTAN kɛlɛbolo ye ka Detroit Mose ko a jibolo dayɛlɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman nka kɔni ma tigɛ da o da kɔni nka ale b'a dɔn a tɛ taa ka OTAN kɔni ka dɛmɛ dan k'a ka kan u ko fɛn min ma ko plan B ni dɔ ma ɲɛ o ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ kɛli labɛn b'i bolo ko fɔ o ka ye ko dafɛ ko jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye ji min bɛ wele ko o international n'a ji man ka jate diɲɛ jamana si fɛ jamana dɔ ka t'i kan ka o ji ni tɛmɛni cɛ ko jɛn tɛ kɛ n'o ye ko Iran jamana bɛ ka Detroit Mose ko a jibolo la tɛmɛni kɛ nafolo ɲini sira ye bi u ko fɛn min ma ko péage i tɛmɛ dɔ bɛ buruburu min sara ko jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye
ko jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ jɛ n'a ye ale kɔni t'a jamana dɔn ko in ka di jamana min ye ni Iran yɛrɛ kelen ni kun tɛ a ko wa ko Iran ka nin kɛwale in a bɛ k'a lajɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman Oman arabu jamana min b'a dafɛ k'o digi ka don ko in dafɛ bawo olu bɛɛ lajɛlen ka surun Détonateur Mose ko a jibolo la ni jamanaw bɛɛ minnu jɛn bɛ a la yɛrɛ Iran ni Oman do ko n'a kolokolola Iran bolo ko a jibolo wɛrɛw minnu bɛ yen ni maaw ka minɛnw dɛmɛ sira don kurun na u bɛ se ka taa duuru bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ ko a jibolo faraw la ni jamana dɔ fana y'i can k'i jɔ ko tɛmɛ tɛ se ka kɛ sira in fɛ ni tɔrɔmɔɲɔgɔn ma jɔ ne ye ko diɲɛ bɛ se ka fɛn bɔ o rɔ ko kuma k'a man ka kolokolo n'a ma ɲɛ ko Amérique jamana ɲɛmaaw bɛ bagabagali la k'u b'a fɛ ka kɛlɛ kurakuraya u ni Iran jamana cɛ Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique a ye laseli kɛ Iresila kunnafoni di sira Ria Novosti kan k'a fɔ Amérique jamana n'a jɛɲɔgɔn jamana Bani Israila u ka dɔn k'a fɔ hali bi kɛlɛ in nɔ olu ma se u ka maramafɛnw mɔ minnu jɛni ka bon kɛlɛ in daminɛ fɔ k'a mada mina minnu dilala sanjango k'u ye baara kɛ n'olu de ye Iran jamana ma se a ka cɛnni kɛ minɛnw ma fɔlɔ ko Iran jamana ye minan caman dilan san laban ninnu na ko kɛlɛ in donna ani Amérique cɛ k'a jɔ u ma deli ka sifilɛ yɛrɛ dakuru ɲɛ kelen ko nka ni Amérique jamana kɛra kɛlɛ in kurakuraya fɛn ye ani Iran jamana cɛ ko a na sifilɛ u la nin sen ko foyi tɛ Iran jamana jɛ kɛlɛ lɔ bi a kɛtɔ k'i yɛrɛ lakana ko nka ko nin sen Iran jamana tɛn'i yɛrɛ minɛ n'a kɛra wulifɛn ye u cɛ ko Iran jamana jugu ni kɛlɛkɔrɔ tɛmɛnen ma kɛ kalansen ye u kun u k'a dɔn k'a fɔ an y'an kɛ Iran jamana kan k'a sagamɔnɛ minɛ nka ye biɲɛ bɔ an bolo a man kan ka porobilen n'o ma se ka dɔ u fɛ a jamana filaw dun farala ɲɔgɔn kan de ka Iran jamana kɛlɛ Bani Israila ani Amérique u ka kɛlɛkɛ minɛnw u danbɛ minnu na u y'olu de fara ɲɔgɔn kan ka Iran jamana kɛlɛ ni ka laban ka malo bawo u dɛsɛra ko nka ko nin sen ni maaw sera an kunbɛn k'a fɔ kɛlɛ in n'a ma dan sira la a laban bɛ walankata ka diɲɛ fan wɛrɛ lasɔrɔ ka Iran jamana kɔnɔ bila n'o ye arabula kɔnɔ ye ko n'a daminɛna nin sen k'a bɛ walankata ko bawo ko jugu hakili la k'a fɔ u lakanan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko Iran jamana b'u lasɔrɔ ye k'u k'a dɔn k'a fɔ Iran jamana ye cɛfarin jamana ye Iran jamana ka kɛlɛ kɛnɛkan jaraki don a tɛ kɛ ni kuma bɛɛ darako caya ye jabaraninw na bɔlɔlɔ na siraw fɛ sɛbɛnninɔw na ko Iran jamana ta tugu ye ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta kuda aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo kukura aw ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an ka jamana basigi k'a kolo suma muɲu ni sabali min bɛ jamana kɔnɔdenw na hali bi ala ka dɔ far'u kan ala ka su yɛrɛ d'an ma.